Allah Sayyidina Mohamed wa ala Ali Sayyidina Mohamed Salim. Alors mesdames et mesdemoiselles et messieurs fidèles téléspectateurs de Magique pour recevoir la salutation de l'islam qui transcende toute barrière linguistique. La salutation la plus noble au monde qui va vibrer le cœur, les âmes et les esprits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angaramoni ka watimi nani ka kalayara ce que kodo le bi. Angaramo ko ka chane kwa manjite kumbanza. Angaramo dangoro bola afei. Anana ni Waratina avec Côte d'Ivoire, plus précisément il a Hongrie. Il y a toujours l'habitude de dire il y a les faiseurs de stars. Il y a des personnes que Dieu a façonnées et qu'elle a demandé d'obéir. Elle a le coup dans pour créer pour bla. Qu'à tlantouni à la création na pour taille pour fabriquer quoi pour bla. Malhonnête comme femme. Elle a quand même créé. Mais création na elle a demandé d'obéir là. Qu'à fabriquer tout ni. Au façonner quoi et tourner, car moi dire qu'au bla, beaucoup sans fait, carrément de ma connaît. Il dit toujours, quand tu es bon dans ce que tu fais, Dieu lui-même te bénit. Alors aujourd'hui, nous sommes avec Mamadou Kouma qui n'est plus à présenter. Il a fait ses preuves au Mali et il est en Côte d'Ivoire. Il va venir montrer ses preuves en Côte d'Ivoire. Car moi dire qu'après vous, il y aura un an mal là. Les Maliens aujourd'hui sont satisfaits de lui, ça appelle les partout produits. Aujourd'hui, on est fiers de Mamadou Kouma. Faut oh, Malom Mouna, Mamadou Kouma, Nana, Abidjan, Sabou, Abtoumbe, Atumbo, Makou, Nyanaï. Mais allez dans l'Abidjan, ils sont un peu dans la détresse. Et mais il faut le dire, c'est nous les Ivoiriens qui gagnons, on a la canne chez nous. Donc ici, Mamadou Kouma vient chez nous, pourquoi ça te fait mal, mon ami? Comprends que toutes les puissances spirituelles de la planète Terre, au Côte d'Ivoire, au Abidjan, Mamadou Kouma, vous connaissez pas la valeur des hommes puissants, nous on connaît les valeurs. Aujourd'hui, on va parler d'un aspect qui est très sensible. Abaka sigina ou takasigi, abaka chezu takasigi, karamoche ni veut faire là, il veut faire que autoy. Il veut la main ça va t'arranger. Tu vas écouter le message que Mamadou Kouma a véhiculé. On l'a véhiculé. On va dire. C'est là. Ça va là. Ademais, tu as l'eau de la Côte d'Ivoire sur toi. Abidjan dit. Abidjan dit. Ah là. Alors quoi, monsieur Blagana. On va le voir. Abidjan dit. Alhamdulillah, on va la faire. Abidjan télé. Kadi quoi c'est vrai. Abidjan télé kadi. Elle compte voilà. Elle se calme là. Elle compte ce qu'on compare. Et ce qu'on Mali télé ni Abidjan télé comparé parce que mon a est bon à voir. Alors ça fait plaisir aujourd'hui de vous recevoir. Je dis toujours en amour. Aka irana ko chewli baye. Ako le irana quoi. Na halbi ame challenge la de. Nga fama. Karamo min siya. Tire kile. Tire fla. Tire sala. A tire nana. Angara mo na te chanka. Na te chanka. Avec a fait référer kata mal. Mamadou Kouma est là, on lui dit merci infiniment. Les choses que j'entends de lui, même nous maintenant, ni waratina, nous bedona, ntolo la ni waratina, oben ni sondia, ban, même maintenant watimina, depuis anana mardi temeni fo ibi, angana mo oben ni sondia, ban. Mais semaine, on va mettre Mamadou Kouma à l'épreuve. On met à l'épreuve. On met à l'épreuve. Il y a épreuve là. Ça dit, il y a fin de l'Iran. Il y a fin de l'Iran. Walma, à Loni, au nord là, Walma Tchab. Semaine, il y a faut présenter Mamadou Kouma. Aouzu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man la nubuwwata ba'dahu wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, fleba ani lameba Abidjan fantan nani bela jila mbufu ani katasi Mali kono ani Burkina ani sous-région jamana bela jile mbufu no watina ko barkada ko kanugo nyumana kanyeshi ama sulika yerani ka barakalaw fo Naam. ka sifla refo inshallah C'est la mifo. Ajaran. Et vous avez du mal à VIP. Quand présentation là. On va dire dans le malaf. En donnant à Abidjan, je pense que c'est non mon gars. La semaine où il m'a marqué mercredi beige dans 10 jours. Alhamdulillah. Ama faudra mon gars qui perdu. Pour le mois de voir en fait. Dimanche terminé. Dimanche. La numéro de l'inclama de mes voitures. Dimanche terminé. Après une de barra la n'a pour le coup c'est la fait. Avec 10 millions de temps. Un chou c'est que le commandant. Il a moyen à faire un de notre soin. On est réagi. On 30 millions de temps de doum. Dans le barra et mon mal de c'est à tout. Mouille à la. Au fil de la table, on n'a pas ni n'enfant. Attention, si vous m'avez bloqué les deux, ça va pas. Bon, allez dans les tout là. Allez dans la chou Facebook à ta coula. Chou qui va attendre, il y a ton arrêt de l'eau par d'âme. Aïe, si tu as fait un bel 10 millions à faire. Chou qui a la vérité à dame à tara. Sur à Bénin pour un échec. La déchète à la gagne dans la grana. De mon calé. Kun. I never received like a telephone. Home Maruk Mabia, Mushukuni Dobe Chilla. Mukibara Nebe. A home bora by million tandon na for go barala. Conere, Mungera. I was sure if you Jamuyano, Muna. I was some near for sugar, Muna Taran, a movie free. Sugar Bara Dominganaki. A Honinta Untali, Mother Duranji, our Hoyaki Catherine Gelamina, Juru Milanin, Coca, Nevasa. Because I will back la Awolika guarantee Koda, or better Platola. So we 3 jours, je veux Barake Mato, I Javi Sorokatra, Choro de la Abora. Parce que Juru Kareba, Abole Shofa, Tarakesa, Mado from Mimovaji. Yes, I was so. Right, my sugar, I take over singing and a sugar barricada. Or Mina and Kabonaki. Don't know what I brought a movie freely. I mean, 10 million barana for the cola Sabapa. Then this our sugar at the blue Kado Carabo Pataji guy. Look at a Kundra, no the local. So the sugar don't, no for don't marry. Muria told him my chairman, the fully betting Muri. So better not told him, will do Alala. Sure, camera in the film to be. Bemsiga, Bemsiga camera to his own. If you burn out, you may also Hana film to woman. Oh, Muria for bad betting Muri, Jordan Muri, Muri. Oh, Badum be, many poor getting bad for. Mammy, you run a million times of Barra Murufe. I moved to all fire. Mamma for Yala, the case of a sugar at the blue. Or come out for it, Kabahumur. Sugar Kabahumur. Nabi Femina. Nishu Sona are fortunate and never say anything. The lie in the sugar can Now. I stand some. Double and what I achieved of it. Now. Sugar got put in the English. I'm not cook smart. It's a barrack in the water. Choukuru le Maroufi, Wajib. Anichi, on te dit merci, le remerciement est une obligation. C'est vrai. Dit. Ami Black Refeba. Merci au Calais. C'est vrai, si. Mamarou Koma. Ko. Mamarou Koma. Efe, Ezeloni, Elefe. Ezeloni Echanya. Efe. Alhamdulillah, Souli, quand il y a une gagne. Bien fait un faux chiti.
ka tɛmɛ dɔnni kan. Naam. Diɲɛ ko ko n'i y'a kɛlɛ k'a bɛ nafa dɔ dilan dɔnni de don. An bɛ ka bɔ sisan diɲɛ bɛɛ bɛ kan ye. Dɔ ka dɔnni de don. E bɛ ka ninakili. I bɛ ka lectɔn min. I bɛ ka kuma. Dɔnni de don. O ye Ala ya dɔnni ye. I b'a dɔn dɔnni ye fɛn dɔ de ye. Ale tɛ kuma ye quoi. Dɔnni ye baara de ye. Mais mun y'a kɛ kuma ye bi pour que mɔgɔw ka tiɲɛ ye. Réseau nanen sisan ni jama ka ca. Bon kumakɛla cayara mais ka sɔrɔ dɔnnikɛla ye kelen kelen y'a la. Mais i ka kuma laɲini dɔrɔn est ce que dɔnni ye tiɲɛ ye wa? Sule foyi tɛ tiɲɛ ye ka tɛmɛ dɔnni kan. Alhamdulillah. Mamadu Gouma, et alors diyan ka teli ni waati n'an kalaya la. Il a te posé une question que tu vas répondre. Question kili m'o posé ye. Il va répondre. Mamadu Gouma, dugukolo na cɛw bɛ yen. Dugukolo na cɛw bɛ yen. Pantalon kelen bɛ n fɛ. Pantalon kelen o bɛ n fɛ. Taafe kelen o fana bɛ n fɛ. Est-ce que kuma faamu? Pantalon kelen o bɛ n fɛ. Taafe kelen o fana bɛ n fɛ. O fila o fila bɛ minɛ o bɛ n fɛ nin waati in na. Mamadu Gouma i nana a bɛ teli tan bɔ bi. Seyifu la bɛ min fɔ la an bɛ min mɛn n mako t'o la. N mako bɛ min na an bɛ décembre kalo la bi ye le premier. Mamadu Gouma sani semaine kelen n bɛ fɛ k'i bolo nɔ ye lɔnni na maa dɔ kan ne b'o seereya. Mamadu Gouma n'o kɛra pantalon m'o di ma. N'o ma kɛ bilahi n bɛ taafe de di ma. I bɛ se ka juma de fɔ an ɲɛna o la. Soli nin ye arabukan dɔ f'i ye o don na. N ko arrafiqu qabla safar. Naam. I bɛ taa dugu la f'i ka dɔn k'i bɛ taa kun mun na. An bɛ Côte d'Ivoire yan bi. Ani dɔnni de bɔra Mali la. Ani dɔnni de sera Côte d'Ivoire. An bɛna dɔnni de baara yan. Ani kisɛ de bi yan. An bɛ se yɛrɛ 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 fɛnɛ de. Dɔgɔkun ka jan dɛ. Hali fɛn mun ka teli o ye. Dɔnni ka teli o ye. Dɔgɔkun ye. Tile 3 ka jan. Tile 2 ka jan. Tile 1 ka jan. Heure 1 dɔrɔn. Ka mɔgɔ la dɔnni na. Ala sɔnna k'a kalifa na. Heure 1. Bizil arshil majid. Quoi? Ala mun ye sankolo da. Ka dugukolo da. Naam. Sul. Cɛ tɛ se ka farinya nkalon kan. I ka fɔlɔ cɛfarinba fɛn fɛn. K'a bɛ fɔ nin ye kɛlɛkɛlɛba ye. O y'a sɔrɔ kɛlɛminɛn de b'a bolo dɛ. N'i kelen jamana ye ko bɛɛ bɛ siri ɲɛ. Labɛn de don. Sul an fa ma nkalon d'a ma dɛ. Et puis fɛn dɔ minnu tɛ yɔgɔyɔgɔ quoi. Et puis an mako b'a la. San caman tɛmɛnen kɔfɛ. San 100 ko daw. Mɔgɔw bɛ minnu mɛn u tulo la. Dɔnni baro la. Dɔnni senkolaw la. Ala sɔnna k'o de kalifa an na. An bɛ ka baara kɛ n'o ye dibi la. Mais a sira tɛ sa. An ka prévu jira. I ye min fɔ. Ne bɛ to o kɔ sinon ne bolo o ka jan. A choisi dɔrɔn. Ne b'a kɛ bizil arshil majid. N'i m'a kɛ ni sigira ye k'a fɔ ma tout. Naam. Toloma y'a siɲɛ wɛrɛ émission bɛɛ bɛ ni défi de kɔnɔ. N'an sigira yan siɲɛ wɛrɛ o b'a sɔrɔ défi nin kɛra n'a ma kɛ an bɛ segin Bamakɔ. Kuma tɛ yen. Kuma tɛ yen. Kuma tɛ yen. Cɛya kan. Bi kunɲɔgɔn cɛw bɛ kuma. A bɛ jɛya. Fɛn fila. Min b'i kɔnɔ k'a kɛ ne bɛ fɛ a ka kɛ maa min a yira sɛbɛnni kelen n'a ma kɛ an bɛ taa Bamakɔ. Den tora o yɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛ maa den ma wolo. Mamadu Gouma a ko semaine kelen
mais un défi min dama au dîner de bima va alhamdulillah mais dans ce qu'il est sur au don bima va alhamdulillah mais ma kobe avec mort dans l'état amène au appel lancé 600 avec mort dans l'état amène au appel lancé 600 follow chouiller manquer ka bom nola ka blayer na semaine kele sabu anana avec des temps bobi semaine kele au corps le côté des temps ani worum vlad des temps worum vlad Mamadou Koumani nananya et maze kada manden do manko nya me taper les dima ils sont na o mawa ko sebe ils sont na o ma sul nye kalede ndega kalede ma chande émission na non il se flag émission takana ne kan kale o ma chande c'est flag mana debala gandama kuma to c'est flag acha non là il y a des personnes qui n'arrivent même pas à déjeuner mais fait parce que amétian ané galou amo faran kabonyona féminin tien faut qu'un métianti yé mouté tianka faut qu'un mot yé angamo ansela o wakati le ma karamotia ni ma se ka preuve ko kora le ko poutre et long. Je vous mets au défi, Mamadou Koumara. Donnez-moi le numéro de Mamadou Koumara rapidement. On va communiquer le numéro. Les personnes, Mamou Bena Welelike, aïe Dija, pour que ne vienne me boire carrément. Semaine, quel est le dit là, Mamadou Koumara, défi là. Naka ye Mamadou Koumara donné, Tchekata mal là, au corps le Kouamani défi relevé. Ok. Oublie pas le. Ça va y aller sur le. Et défi là, c'est va y aller bédon. Le premier temps, puis que nous avons donné. Le 7. Oui, vous m'avez dit. Des films comme Namaya, le Bonin, Trognon, Dimolo. Nebeta. T'en es à la. C'est fou là! Un amour. Égal, climatisé, banca. Non, on a chaud. Moi, mais je suis à moi. Ne remarque pas la sourde. Moi, Kokolambara tu kala ni le dumala na o ka wele like akela mansuwo suwi mami be tien wono mami be yere manya so le ko la mami be tournero be business mo ne ka ko jwalero sur seven ngere na ya ke na manya na ba mi tamdalla na to na tala ça veut donner mon amana ko yi te da ta mala mi ngila Abidjan. Abana bo sina doni mo la terantero bi tourner ici. Non, on va pas prendre ton numéro, mais tu vas plutôt appeler le numéro de Mamadou Koumba. Donnez-moi le numéro de Mamadou Koumba, s'il vous plaît. Le plus 225 07 12 07 47 78. Juste après l'émission, en Ramoribé ni les Woli. Il y a destin au Biburu, ni be ka tu fangana au Biburu, ni be ka ke na vorotigi nginana au Biburu. Ni be ka ke fem batigi au Biburu. Semaine quelle ne dit la Mamadou Koumama. Nanka na farache ou kan sabo. Obe aka elozu ke oko abese kola oko bagiu bafe ika mindo ibe dawla soro ibe naforo soro ibe hera o be soro oko fo aramande kan wele kabini malla ka preuve dia WhatsApp nana anga preuve ye WhatsApp la o ka vocal blakana dans WhatsApp la ni chiteneta fin kelen pe min minita abena na min ke ivoirien wiye semaine kelen kono amena retournu ye nanga ngata fe dama madama nanga pantalon di ama dama nanga massa délégué le di ama dama Mamadou Koumba be défilé là il ka ni vidéo ni ye il m'a son ka weleli ka okoro loko ele ala kinda fana le kama sinon il va corroborer le drone c'est tout hein il dit ici là on est à l'étape
montrer les preuves. On met au wati le laté. On met décembre wati là. On a l'État pour montrer les preuves. John ne veut faire la preuve. Allez, vous voyez le numéro de camp. Le plus 225 05 95 79 53 02 ou le plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 223 73 78 33 33. Mamadou Kouma. On met décembre là. Décembre. Oye dɔw ka nafolo sɔrɔ wagati le oye dɔw ka bɛn wagati le parce que dɔw bɛ se ka taa miliyɔn tan miliyɔn mugan don marchandise la a tɛ marché a bɛ bɛn décembre wagati la e ka dɔn bɛɛ k'o lɔn commerçant bɛɛ k'a lɔn i bɛ taa marchandise ta ka na n'a sanna i ka nafolotigiya latigɛra n'a ma san i ka fanga n'ale latigɛra o de b'i don kaso la fana parce que i taara juru ta sini walima i taara juru ta magasin babaw la i bɛ se ka juma le fɔ an ɲɛna commerçant la parce que i nana o wagati de la nin wagati na Abidjan ka kala i nana o wagati de la i bɛ se ka juma le fɔ an ɲɛna ka se ka Abidjan kanw suma n'o ye. Alhamdulillah Sul an nakun ye o de ye o ye mun ye ka mɔgɔw da tiɲɛ na u jigi tigɛlen kɔfɛ ka tiɲɛ yira mɔgɔw la a tununen kɔfɛ et puis mɔgɔ minnu mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ la k'a dilan ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ ni dalilu yɛrɛ kisɛ ye minnu ɲɔgɔnna t'i ye i t'a kuma yɛrɛ mɛn mɔgɔ da n m'a fɔ k'i sigi ka kuma lankolon fɔ ani nkalontigɛ la dɛ ayi Sul an ye dalilu tigi yɛrɛ yɛrɛ de ye et puis an bɛ se yɛrɛ yɛrɛ de yɔrɔ dɔ de bɛ yen i k'o faamuya n'i ka parfum bɔ buteli kɔnɔ ka buteli jala bila parfum kɔni t'a kɔnɔ mais est ce que a kasa bɛ bɔ a la bon an n'o bɛ ten de k'a daminɛ an bɔnnaw la ka na fo sisan donc ne fɛnɛ ka farin kojugu i tɛ frustration fɛ non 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 ne t'o fɛ et puis fɛn min bɛ yen ni min ka kuma kan n b'a dɔn kojugu et puis fɛn min bɛ yen n'i y'a ɲɛɲini o de ye nafoloko ye nafoloko dalilu ne b'a dɔn kojugu ala sɔnnen dɔw ma commerçant mago bɛ fɛn mun na k'a k'i tɛgɛ kɔnɔ a timima i k'a dun fo ka dɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ o kisɛ de b'an bolo nafoloko sira kan ni ala ka jɛ Mamadou Kouma je rappelle e ka adamadenw ko adamadenw ko nafolo b'i fɛ o ko ten non ça dit siga tɛ min na o de bɛ nin ye ne kɔni sɔnna fɛn dɔ ma e tɛ se ka fɔ ne ma ko e bɛ se ka marqué nafolotigi ye nafolo t'i fɛ ne tɛ sɔn o ma o ma ne kunkolo minɛ quoi ne tɛ se ka sɔn le fiyewu an ka cɛkɔrɔbaw olu mako tun tɛ wari la n bɛ se ka sɔn o ma mais bi an ka meledenw bi a karamɔgɔ ko ma mangbɛrɛw an bɛɛ mako bɛ wari la donc ni ko i bɛ se ka wari baara kɛ k'a di mɔgɔ ma o b'a sɔrɔ dɔ b'i kun c'est vrai société bɛ an karamɔgɔw kun an karamɔgɔ hali ni an karamɔgɔ ma moriya kɛ il se suffit olu caman b'a bolo fɛn caman de b'a bolo mais i k'a dɔn nin wagati in na an n'u mako tɛ ale la ne min bɛ kuma na n b'a fɔ alhamdulillah i min fana bɛ kuma na i b'a fɔ alhamdulillah karamɔgɔ fana b'a fɔ alhamdulillah an saba bɛɛ an b'a fɔ alhamdulillah mais min m'an filɛ la a k'a ka cɛmɛni juru a k'o ta ka don unité la a b'an filɛ la nin wagati in na bon juru bɛ dɔw la nin wagati in na o b'an filɛ la dɔw taara marchandise ta a stocké ni bɛɛ o b'an filɛ la dɔw bɔra Faransi ka na o ma se ka taa tuguni nin waati in na o b'an filɛ la dɔw y'a furu sara nafolo kama o b'an filɛ la dɔw taara u ka den di nafolo kama o ma sɔrɔ dɔw k'o cɛya faga nafolo kama nafolo ma se ka na
Barabe Mamadou Koumaboro semaine kile. Ma ñini follower su befe. Min la. Min malala. Angara mo weleli ke dron ni numéro kan dron karamo che femme de chahi semaine kile no ibe na koro famia ni changu chante ibe no non karamo min be avion da kana Côte d'Ivoire kono kana si anu ka media na karamo che ka kuma c'est kambada ngon ka aka bagi mangutu men ko sive ko desi ka aka bagi do ni mo na forum ne o desi ka ke o fola nyane aka wusuna 24 heures wusuna ka wusu imo na forum ne o desi ka ke o fola nyane angara mo anaka bara chama o fola nyane i dan dron woleli ke ni numéro nka Kaboko do Karama, le plus 225 07 95 79 53 02 ou le plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 223 73 78 33 33. Angaramo, amena c'est Lolo le Mansisa. Lolo. Et c'est bel cas avec comme ça ya. Alhamdulillah, Sul. Il sera quoi répondre-moi? Non. Tu vas croire qu'il faut que c'est que pour le gland. Toujours, il va se rendre à l'eau de Bibolo. Bête c'est que commerçant, bête à Heretola. Mogo kilo kilo be mogo bika nyina maya daile de la. I ka se ki yere so. I bi bara fen konnana. I mogo bale ka se ka here soro o bara na. Mais ele yere bi bara muna. Ne bi ka here nyine o bara kono. Est-ce que yo ke baywa? Kuma de bi. Au-delà, mogo yɛrɛ mogo dilali ka gɛlɛ bi moriw bolo parce que munna u ti dolo dɔn et puis ko in bɛɛ bɛ segin ni dolo dɔn in de ma an filɛ ni fɛn fɛn min na nin ye a bɛɛ bɛ segin dolo dɔn nin de ma mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se ka mɔgɔ kelen mago dilan ala ka sɔn mako in ka dilan f'i ka taa sɔrɔ a bɛnna sababa ma ni dolo waati dɔ de hali ni e yɛrɛ t'a dɔn. Hey, yere nege ti dolo ko la koy. Burujuko yere nege ta la fiyo. Ni to don doro to don. Et puis bi sembo o la quoi. O ye mogo kalani on de ka baray. Dolo doni mogo kalani on de ka barado. Ko vin ka fen don ta te ki se ka a fɛngɛ ɲɔgɔn na ka a nama I bi ko tɔ namara ɲɔgɔn na k'a fɔ dɛ o bi se k'ulu kɛ mais dolo t'o fɛn de ka mɔgɔ bɔ degun kɔnɔ a bɛ kɛ ni dolo de mɔgɔ bɛɛ fana ka baara kɛta tɛ commerçant ye bɛɛ ta tɛ cikɛ ye I n'a fɔ sɛnɛ bɛɛ ta tɛ ka t'i sigi bureau kɔnɔ bɛɛ kɔni bɛ se ka kalan pour que I ka bɔ ɲɛnamaya fili la mais bɛɛ tɛ kalan yɛrɛ baara kɛbaga ye o fana bɛ yen wa bɛɛ fana tɛ mori ye bɛɛ bɛ se k'a gilekiba don mais ni bɛɛ ye mori ye dɔw yɛrɛ bɛ na I b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ tila ka hali passe d'u ma o t'a tɔ kana sika parce que o hinɛ b'i minɛ mais o ye mori de ya mais I bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ ka hɛrɛ de bɛ foro baara la a ka taa dɔrɔn dɔ ka taa foro baara la a b'a to la dɔrɔn a b'a ta sɔrɔ a bɛ ko dɔ ɲɛ sɔrɔ bon bɛɛ n'i ka baara de don dolo kɔnɔ I mago bɛ ɲininkali mun na dolo kɔnɔ dɔrɔn nana ye o ye foro dɔ de ye c'est à dire an bɛ mɔgɔw bɔ fili la ka bɛɛ segin hakili ma ni dolo ko tɛ I ni mori ka kuma a ti dolo dɔn non bɛɛ zema mori de don a t'a dɔn non a t'a dɔn a ti se yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ t'a la hali a kana a yɛrɛ nɛgɛ an ka sigi ka tɛmɛ cɛya kan mun sira fɛ sisan n'an b'a fɔ ka da kun dɔ de kan e ni an bɛ kuma na heure dɔ de la sisan an bɛ kalo mun na kalo bɛ buruju dɔ de la sisan ni su in na heure dɔ de bɛna tɛmɛ mɔgɔ joli bɛ se ka ɲɛ a kɔnɔ maa qualité jumɛn ka baaraw bɛ se ka kɛ bi su in na magotigiw la ni e yɛrɛ mori bɛ se ka tɔgɔja sɔrɔ suli k'o tɛ yen ten dɛ n'i y'i yɛrɛ nɛgɛ k'i bɛ yen ten n'i ko n ko dɔrɔn an b'i dɔn tɛmɛ n'i ka ɲininkali ye. Ala an dɛmɛ e ka est-ce que dɔw fana ka base ka ben c'est-à-dire sa chute ka ben base
est-ce que demande à ka furumuso te ba parce que ni nana furumuso furu na nana sora aka lolo ni ka lolo te ben est-ce que à tes problèmes créés et ka jigili là alhamdulillah ga yin ngali nyana ko bena don don de depuis ka fiançailles kondana ere bi génial la ibado e tumi chokomuna yoro depuis bita ibison ka kare ka ti kamba muso no fe wati muna wa soro ere somi do soro ere la ni ka muso en ta doron be sa ko o ti tien depuis wakati bi fitini muso ni ka muso do fiancé doron no ka dolo tita depuis dans une semaine drebado nale jide e tasuma bi fakala de nale boy e fiɲɛ de y'aw tɛ taa dɛ donc ni kelen kelen bɛɛ n'a kɛcogo de don o de la mɔgɔw banna ko ɲɛɲini ma o de ye ko dilanbaliya caya parce que munna e yɛrɛ karamɔgɔ mun sigilen don k'i bɛ se ka mɔgɔ dɔ bɔ dekun kɔnɔ e yɛrɛ bɛ cogo min na e t'o dɔn fɔlɔ client mun bɛ ka na don e kan a ka kungo fɛnɛ e t'a dɔn i t'a dɔn e kan ka dilan cogo di mɔgɔ caman ka bin ni ju ye ani muso mun bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn bolo u tɛ bɛn ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ a bɛ ka ziya kan a bɛ ziya ka fɛn bɛɛ kan a ka ɲɛnamaya bɛɛ kan a taa ɲɔgɔn kɔni b'ale kunna a ka ko tɛ se ka ɲɛnamaya fiyewu ouais donc sisan maa min ka lolo ye fɔɲɔn tasuma ji n'o ɲɔgɔn na c'est à dire que est-ce que a adapté la ka baara bɛɛ kɛ walima spécialité dɔ bɛ yen kan k'ale kɛ a supposé que min y'a lolo ye fɔɲɔn ye ten ka adapté cogo di c'est à dire est-ce que min y'a lolo ye fɔɲɔn ye est-ce que ale kan ka baara jumɛn de kɛ i n'a fɔ menuisier maçonneya mécanicien n'o ɲɔgɔnnaw baara jumɛn le bɛ marcher n'a ye so le bɛ ka don yɔrɔ dɔ de la i b'a dɔn dɔnnibagaw ka jugu ka tɛmɛ n b'a fɔ cogo voleurs ka bi quoi ni ko n ko dɔrɔn u b'a suɲɛ de quoi o de la n'an bɛ kuma dɔrɔn an bɛ kuma ka dan hakɛ de la ni kuma ninnu minnu bɛ tɛmɛ sisan i b'a sɔrɔ dɔ b'a sigi ka viser a bɛ n'i sigi ka kuma kan i b'a fɔ k'a b'a dɔn bilahi mais bilahi ka sɔrɔ a bɛ ka a ta t'an nɔfɛ dɔrɔn nkalon dɔ bilahi mɔgɔ mun dolo ye fuɲɛ ye fiɲɛ baarakɛla de bɛ yen i k'a faamu toujours ale kan ka kɛ commerçant de ye mɔgɔ mun t'i sigi voyage baw de ka d'a la mɔgɔ dolo ye fuɲɛ ye sigiyɔrɔnin kelen man d'a la n'a ka sigi dɔrɔn a gɛrɛsɛgɛ bɛ jɔ est-ce qu'il y'a faamuya ale bɛ se ka marché sugu bɛɛ kɛ jago kɔnɔna na mɔgɔ mun dolo ye fuɲɛ ye fuɲɛ baarakɛla a bɛ se ka sanuko affaire kɛ o ka d'a la fuɲɛ dolo tigi a bɛ se ka fani feere o bɛ diya la kojugu fuɲɛ dolo tigi al'u fɛ yan u yɛrɛ woro bɛ bɔ yan de woro marché ka d'a tigi la kojugu n b'i dan yan quoi ala an dɛmɛ mais an bɛ se ka sɛnsɛn ka taa tasuma tigiw kan an bɛ se ka taa tasuma dolo tasuma lolo olu kan ka juma de kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u dolo ye tasuma ye lumière ni baara ninnu ka d'u la kinkeri baara ka d'a la nɛgɛ baara ka d'a la nɛgɛmafɛnw ka baara kɛ n'olu ye olu ka d'a la c'est comme hali sanu baara olu ka d'a la mɔgɔ mun dolo ye tasuma ye c'est comme ka dumuni ninnu tobi restaurant na fɛn kalama ninnu olu ka d'a la n'a ka olu baara kɛ i b'a ye a ka ɲɛnamaya bɛ bɔ a yɛrɛ la yɔrɔ bɛɛ sisan est-ce que i bɛ se ka kɛ lolo à supposer que tasuma lolo de b'i ye i de bɛ tasuma baara la mais est-ce que sababu bɛ se ka to i bɛ to kɔfɛ a baara la wa i b'i ka dolo yɛrɛ baara la sababu ka kɛ ka sɔrɔ i bɛ kɔfɛ a baara la wa mais o bɛ se ka kɛ n'a la n'i bɛ kuma faamuya misaliya la tiktoker ale ye tasuma ye ale kan ka restaurant feere baara de kɛ gbakɛla lo mais gbakɛla lo mais mɔgɔw b'a sara kalo la a sarali nin fana sara ɲɛnama tɛ o fana tɛ dila ma ka ɲa a bɛ gbɛlɛya la k'a sɔrɔ a ka baara de bɛ misaliya la est-ce que o bɛ kɛ wa o bɛ se ka kɛ parce que munna n delila ka fɛn dɔ de f'i ye ɲɛnɛmaya la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɛnɛma don totalement i b'a sɔrɔ u ka bana man ca
mais mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ olu bɛ kɛnɛya u bɛ bana olu bana u bɛ kɛnɛya olu bana u bɛ kɛnɛya mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de banabagatɔ don mɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ yen depuis olu bɛ bange don min na i b'a sɔrɔ ni bana bɛ na c'est comme i n'a fɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw gɛrɛsɛgɛ ni bana nanen don mais u b'u ka baara la u ka gɛrɛsɛgɛ position o man ɲi olu gɛrɛsɛgɛ de bɛ labɛn c'est comme i n'a fɔ a filɛ a ka baara la mais a gɛrɛsɛgɛ man ɲi baara in na a tɛ ka sɔrɔ k'a la o de bɛ dɛmɛ k'a ka ko dayɛlɛ ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ pour que a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ baara in na cogo min na sisan maa min ka lolo ka bon a woro la o ka woro a bamuso ka woro o ka masalolo de b'a la est-ce que sababu bɛ se ka to o b'a ka lolo datugu c'est à dire k'a datugu pewu a tɛ bɔ n'a kow ɲɛ ye wa est-ce que o bɛ kɛ wa complètement n'u u ka i ka ko ɲɛɲini minnu yɛrɛ bɛ dolo dɔn ni den ka bange ka bɛn waati dɔ ma i b'a sɔrɔ den dɔw bɛ yen temps dɔ kɔnɔna na ka dolo dɔ te o temps kɔnɔna na den o den ka bange i b'a sɔrɔ taamasiyɛn dɔ bɛ a bɛɛ bɛ na ni o taamasiyɛn ye dolodonna bɛ masa dɔn o la a bɛ waritigi dɔn o la mun bɛ se ka kɛ faama ye mun yɛrɛ tɛ masaya fɛnɛ ye a bɛ o dɔn o la mun bɛna kɛ tɔgɔtigiba ye a b'a dɔn o la mun bɛna kɛ mɔgɔ dɔnnenba ye jamana a b'a dɔn ni o dolo kalitew ye i b'a sɔrɔ ni den ka bange dɔrɔn mun bɛ dolo dɔn a b'a fɔ wayi nin den bɛ tɔgɔ sɔrɔ bon n'a k'a fɔ mɔgɔ min na o y'a jugu ye o wulila k'a ka ko lanɔgɔ a b'a datugu complètement bon sisan lolo la lolo juma le bɛ kɛ masa ye nafolotigi lolo la dolo yɛrɛ mun bɛ yen n'o ye masaya dolo ye a fɔ de ma ko ala ne ta k'a la a bɛ fɔ de ma ko Shamsu Shamsu dolo tigiw a ka ca na olu bɛ masaya sɔrɔ na olu bɛ kɛ masaw de hali n'i bɛ masaya baara kɛ mɔgɔw ye i bɛ jija baaraw ka kɛ ka bɛn Shamsu heure de ma yɔrɔ masaya bɛɛ ti président ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye place o place la o bɛɛ ye masaya bɛɛ bɛ jate masaya kɔnɔna na awɔ ala an dɛmɛ. Alors rapidement le contact téléphonique de Cheikh Mamadou Kouma. Le plus 225 07 12 07 47 78. Je répète, le plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 225 05 95 79 53 02 ou le plus 223 73 78 33 33. Inch'Allah, Mamadou Kouma avait 8e tranche là. Mahoma, ni Makobe Mamadou Kouma la 8e tranche là. Angara ni c'est la 8e tranche là Mamadou Kouma veille. Nala utara sona, ibi boloni ko kalama. Mais ni wati na challenge de le lancer la Mamadou Kouma là. Mamadou Kouma a un défi à relever. C'est vrai, il est puissant, il a une puissance spirituelle très développée. Tchebalo, Tchebao Tchema, ma Abidjan ka befeka ye Jono. Vous voulez dire que Jono ni numéro il n'y a pas une personne qui a été prise. Nous sommes dans Fadjet Takana. Nous sommes dans Koroche Takana. Nous sommes dans Moussou Takana. Nous sommes dans Den Takana. Parce que quand c'est comme ça, c'est la zizanie. Moi, mon combat, c'est que vous les followers, ça m'a couru. Mais ni ne ko bon, mais il blague challenge là, routier à d'ailleurs, il va m'accompagner dans un accord, un accord. C'est comme un aïra, que mon côté n'a followers sous là. À la fin. Si ça n'est routier à d'ailleurs, il m'a bala. Walma bintu blé, Walma Mamadou Sourou. Walma meite jan dire le makobara il veut vous dire qu'au plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 225 05 95 79 53 02 ou le plus 223 73 78 33 33 ni ka vous dire que na la utala sona obido au cadre kono angara mo semaine kini ngono ibi ka jabidi halima na antenne na kana fo le fait que bi mwole ka foko soule
Mamadou Koumaï Tché, ça va qu'à ni quelle année, en Aramo, au Benefa, au Benwassa, Parisien, Abala, Américain, Abala, Marocain, Abala, Algérien, Tunisien, Italien, Canadien, Ghanéen, Togolais, Béninois, en Aramo, Malien, Avanambala. Alors, donc, on a aussi ça. Moi, rapidement, donner la parole à Seyfoula. Il sent que Seyfoula a envie de dire quelque chose. Non, sur le point de Vimilan, ne veut au droit de moi. Moi, il faut que tu au droit de moi. Il n'a ni gâté, il n'y a qu'un il y a un formant, il n'y a pas de résultat de la loi. Il n'a pas de mal de avec le boulot. Moi, Seyfoula. On me dirait là. C'est vous la enregistrement terre. C'est vous là. On me dirait là, enregistrement terre. Sous la forme, c'est une dans la map, que le commerce a marché, m'a dit que descendre au c'est une télénima, nous n'avons pas d'état. Tu n'es pas faux, pas mal avec Telina de la n'est pas mal à Maracas. Maraka karamolo ngi tana akanga kako maraka karamolo no tana zuka bako ne resona me masoma nsona me masoma semaine ke masona kason ama jabi semaine kene ebe me somna do zari nsona maraka karamolo moriulu sabu maraka fa anaka do obi Magado. Maraka fangana kato. Sinon obéi. Mo kato. Ogama ni maraka kera fangana e. Saraka dalalo. Maraka fangana. Saraka dalalo. Sinon dama fo teile. Igalo joro meu. Marakao. Nunu. Osi ni be kodoka. Na forotigara. O kore mna kama ese mimi. Seyfoula. Seyfoula, il est 21h41. 21h41, je revois 21h41, on a un plateau, on a un vaste reconnaissance. Nous, maman, il y a Fanta. Maman, ça dit, Seyfoula, man. Alors, sur le point tu as qu'à le faire, tu as oublié que c'est un don mari. C'est un amasque à vous gagner avec boire. Ne ko i ka morikema. Pantalon. Ani tafe de bemoro. Sulu. Kele be dama. Sulu a fo morgue. On est Seyfoula ko a pantalon doré va arranger. Ne bébé de tafe de sera la ne be pas à toi. De bemoro la mata. Eni ambulance la maison de Tara. Ah, tu n'as pas le Seyfoula. On applaudit pour Seyfoula. Y'a le casseur. Yeri. Ah ouais, il y a Jonah. Angana mo kado. Ido au réseau là. Beba bola wati mi na profiter qui tabo. Angana mo ni mi tabo. Ni beka tabo ni le nana tabo minute kelen kofe danga den original lié sabo koko ambe amba bo kundo li kama ni wati na ye fouetter l'orgueil du chèque. Il faudrait qu'il relève le défi parce que là nous sommes en direct, donc il veut voir sa capacité, sa force de frappe. Il dit maintenant je suis pas là pour entendre les on dit Oko, ntola, ne le va voir ça, ne le ko ABP. C'est clair et net. Ici, mo karamo do maya, avena ze wati dola, ne karamo do bola, duguma gana na se dala, na ka klaxonne knou, amena da so, da ma fama do. O wati vera si. Alors, check. C'est ça. Amena, anga kuma kunche ni mini. Imena juma leke.
ka preuve yira Abidjan kauna burla nego bife daludo bife kabako ko bife même mon côté nation wanare ka warso makobola nation makotola min misera ka kema woro wakile mna tele kono makotola makobe min de ken na forotigi wartigi makobolela au défi de l'institution humaine kele min sera ka do ala bisuna au corps le ko e ka semaine kele parce que tu as pas attendre aussi parce que comment doit obéir et dans d'autres tere loru tere woro ka soro ki yere do ala ka boko semaine kele sera au fana de kere faut qu'un mot famille. Le challenge est lancé à partir de ce soir là sunna mais quand vous voyez la tere ça va tere nani tere loru walma doere ala mochiere olu mangobo olé de la quoi ala kisi o ma safra les ila al karim. Donc le défi a été lancé le plus 225 ni émission banandran à un numéro de Congo le plus 225 07 12 07 47 78 je répète le plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 225 05 95 79 53 02 ou le plus 223 73 78 33 33 angramo ibe na loni juma le dama ka ni kunche sule follow suma follow suma anu be mo ko munu yi na enfant be de ay quoi mais presque mais mon dia ka fa mina o de dika mo ko ma we maliki yawmi dini dalu amina o de kerengere kati maliki yawmi dini dalu fatiha do na ka de dra fo fatiha dalu dro min bidaye maliki yawmi dini amino dalu de ka tiki dele une semaine wari yere be ke ka mumbara war muko ka foka war mina mo ko bunon kanto made war le be ke ka bara keto war muko de be kala kore ko fushi ta kono ni war yere te fu de ti sorala ni war yere te war le be ke ka bara war yere de be ke ka le bara wo fu ti sorala jabila ni war yere te ala kalengandi do ala fena dungo qur'ana kono ade shi tigere ayi o ko no toyo e na bi shi tigere ne ba ken yere ya e bura ka fendo fo ibi ni si fla de video ke ibe nga video bella je ten sigle kan yere fo ni ben fe barko langulo ma de ka cha arabu ko iza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu mo ko hakili na da faradre ka kuma bi dokoya adama de mi fe ka femu nyina ma yalla ni ala ki bonya ka di madre bi dadi on ti kuma me ele ka me inne ka dele ka sigi ka foni men fe me ele a don chukudi afola nyana o afo baka de ka fiyo me o de kan ne ka fiyo ni ka fi o ko wara de sigatara anti kuma me amago be muna dron ka do dalu kise o de maliki yomi dini na folo ko siraka et puis ivoirien era de besoin de douala ni je canada jena ma de chiala ka tliala on ni te nyoya siraka danga dia o tuy anti kuma o siraka an ko de ala wele de parce que ala ko to ko la yubaddalu ladayya alqawlu kuna le ko ngo ko fale chuko tala wa ala du ta ere soso ale fene de ko ka wele ka ban jabi wa klala ka fuku walillahi alasmaul husna ko wele to ko fene de balla ko beto don ko fadu biha ya wele no to ko sanman nui ako ko jenne bo don arrasikuna fil ilmi ko munu sabati me doni na munu nga doni so pasmai na tayro kay doni tomoto mane shufa dogo yini arabu fima o tere na non nga doni te ka tomoto mo no fe o bien shufa dogo yini o bien ye fin do ye bulbul la moni on je non lu doni yuni ni suku te kwa doni sabati lo ndo munu tara amoke moke temenona doni munu be ba yini bi
ɲɛti da kan i bɛ se k'a tɔgɔ de mɛn mɔgɔw fɛ hali k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ bi o tɛ nin y'o dalu bɔlenw de ye k'o fɔ nin kɛnɛ in kan yan pour que ka se k'o labaara maa ye e ka prévu ye Ivoiriens ka prévu ye diɲɛ maa bɛɛ ka prévu y'a la k'a fɔ ne ye layidu ta ye ɲɛ kali se fila fana y'a kali o tuma an ka jɛ an ka di Ala ma falen cogo foyi tɛ fɛn mun na o ye nin de ye. Alhamdulillah. Inshallah. C'est vrai. Non, concrètement. Malgré que je me dis 5 ans, c'est un peu de morgue pour tous les écarts d'amour que l'homme négatif à la. Négatif à la négatif à la. Pas mal de comment de faux. Il était mal de vous avoir attendre. On est mort avec ta mère. On a donné don, on a donné un peu de bon. Un coup de mot. Alhamdulillah. Rapidement, le plus 225, aïe, que 600. Congo libi que 600, 600. Oui, à Chartilly, Congo libi que 600. Le plus 225, rapidement, le plus 225, 07 12 07 47 78. Je répète, le plus 225, 07 12 07 47 78. Je répète encore. Le plus 225 07 12 07 47 78 ou le plus 225 05 95 79 53 02. Je répète, le plus 225 05 95 79 53 02 ou le plus 223 73 78 33 33. Merci infiniment à toute l'équipe de Magic Pro. Merci à Ismaël Adaye, Roki Adaye, merci à Prinzif, Ismaël Garçon Élégant, merci à Winchi, merci au Monument Vivant Robot Programmé, merci à Ahmed TikToker. Merci à la team Magic Pro. On n'oublie pas de dire merci aux donateurs de plusieurs parfums. Ils m'ont donné un parfum aujourd'hui qui vient tout droit de la France. Il y a odeur même de France ici. Mon bien-aimé Meïté. Allez au parfum d'Ian. Semaine de Meni, à la parfum d'Ian. Ni semaine n'avana araba vendia angara mo anu be mini ye amo le fo min dilama ambo fo ama mini ye anto fo angara mo ami fo. Merci infiniment da le parfum venu moi il y a odeur de Paris même dessus. Rocaille aussi avec poil. Alors merci infiniment à tout le monde. Rendez-vous la semaine prochaine, ça va chauffer. S'il y a garçon de chez garçon. Amen aïe. Wa akhiri dawana in alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est bon? Shukuru li marufi wajib. C'est vrai. Ah, vous êtes des garçons. Hein?